bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la. Ni fɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hokumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ code minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima ajazmina no mandiye simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nwan zora kono nana anga na nwan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min. aw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi wulada in na kibaruya a bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna na kɔkan jamanaw burukina kɔni o bɛ kɛ an ka saraba ye sabula fɛspa ko tako 29 baaraw bɛ sen na danuwaw ka jɛkulu min bɛ yen sa ni ale kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in na jamana minnu bɛ yen n'o ye Mali Burukina Niger ye k'olu kɔni ka jamanaw kɔnɔna na basigi min bɛ ka na o bɛ k'a to dɔ bɛ ka bɔ maaw la maa minnu bɛ k'u sigiyɔrɔw bila olu bɛ kimɛli min kɛ sa o sa ka kɛ ni maaw ni minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ y'a yira sa k'a fɔ ko basigi min bɛ ka na dɔɔni dɔɔni k'o bɛ k'a to maaw bɛ ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la a n'o y'a sɔrɔ basigi ma kɛ i n'a fɔ a kɔrɔlen cogo baara minnu bɛ sen na ko n'olu dɔw sera ka to sen kan min ye Liptako Guruma jamanaw kɔni ye sa ko a basigi a bɛ sɔn ka na dɔɔni dɔɔni i n'a fɔ jamana saba ninnu yɛrɛ ka wulikajɔ olu b'o yira cogo min na Mali ale ni Senegal olu ye wulikajɔ daminɛ u ka dancɛw ni ɲɔgɔn cɛ sa min ye wolomasiri tabaw ye o baaraw bɛ sen na olu bolo Mali bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Senegal ye olu kun ka wolomasiri tabaw nana bɔ anw fɛ yan ka laɲini kɛ sa u n'an ka wolomasiri tabaw bɛ se cogo min na k'u ka dancɛ k'olu lakana baaraw kɛ o de la sa dibolikaw fɛ yen baara ninnu kɔni daminɛna ye nin kalo in tile 20 wulikajɔ ninnu kɔni bɛ sen na sa Senegali Mali ale fanfɛla la ale ni diboli na dibeli fanfɛlaw na Senegalikaw olu ka dancɛ ani Mali dancɛ baara ninnu bɛna tali kɛ ka taa yɔrɔ caman na FESPA ko ale kɛnɛ ka sa ja dɔ kɔni yirala ja in o tɔgɔ ye ko Folisare in bɛ tali kɛ mun na sa o ye k'a fɔ ko wolomasiri tabaa dɔ ale kɔni fɔ spécial maa ye ale ni Bamajuwele Njugawale maaw de bɛ kari ɲɔgɔn na u kɔni bɛ maa dɔ de ta ja na Mali ale ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ sa wulikajɔ minnu bɛ kɛ o ko hukumu kɔnɔna na funanɲɛni dɔ
ale o jari bo miniti 16 jai ngoni alajera sinima so na sa o nare waya korona e ma chama ani ma mafale chama na kana jai lage sawula wali amunuma sena bi anga jamana kono abe talike o de la kosebe ma munume nule rebe ja kolosili ke ka kuma kolosili ke na ma fo masa ko jekulu kerengere munume iyo mwa kono nulu be regulation ke olu tara biso wana na Burkina premier ministre ale ka barakaro la no eritanba Jean Emmanuel Ouedraogo ayu bismillah biso wana na sa iyo mwa ale ni lagine akinyo ana olu bela jenu tunyanga lui Modeste Ouedraogo ni ale Burkina ka conseil supérieur de la communication yi ale tume jere ngena ga an yɛrɛ ka Gawusu Kulubali n'o ye Aki ɲɛmaa kun bɛ yen Bubakari Yasin Jalo ka bɔ Ginekaw fɛ yen ale yɛrɛ de ye jɛrɛ ɲɛmaa ye a ka kuma na sa a y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ bonyamasegin kɛ ka min ye Burukina ɲɛmaa olu fo u bisimila ko ɲuman na Burukina kɔnɔna na baara min bɛ u bolo o ye ka fɔ sa ja minnu bɛ yen n'an b'olu lajɛ n'o ye sinimaw ye ka taa se bɔlɔlɔka kumaw ma sa fo ka taa se min ye kibaruya minnu bɛ yen n'olu bɛ tɛmɛ fɛn o fɛn kɔni bɛ yen n'o ye ja ye n'o bɛ dilan an ka jamanaw kɔnɔna na olu la kɔlɔsili n'u hakɛ olu tɛntɛnni o baara bɛ sen na u y'a yira sa k'a fɔ ko gɛlɛyaba min kɔni b'u kan bi o de ye k'a fɔ maa caman bɛ hakɛ min kan ka di maa ma maa minnu bɛ ja baara kɛ olu tɛ bila la o kɔnɔna na UEMOA ale jɛkulu kɔnɔna na wulikajɔ ni wulikajɔ min bɛ sen na sa yan Wagadugu o de ye sa k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo di bɛn bɛ kɛ mun kan n'o bɛna kɛ fɛɛrɛw ye maa maa bɛ yen bi n'o bɛ ja ninnu ta ka baara kɛ n'u ye k'a sɔrɔ o tigilamɔgɔw tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ a la dan bɛ se ka sigi o la cogo di jamana seegin laginɛ faralen a kan sa premier ministre kɔni ye u lamɛn u ko k'u ka baaraw kɔni bɛ to sen na ni ala sɔnna ma laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen minnu mana na sɔrɔ u na o da Burukina jamana ɲɛmaa olu tulo kan sabula Facebook min yɛrɛ bɛ sen na k'o y'a dɔgɔ dumanba ye jɛkulu caman bɛ yen baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen télévision so caman bɛ yen jabɔla caman bɛ yen bi olu ka hakɛw dafalen tɛ hakɛ minnu kumaniyalen d'u ma sa ka se k'o ɲini k'o d'u ma o kɛnɛ kɔni duman ye nin ye walasa Facebook in kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ye sa olu yɛrɛ bolo u n'olu maa dɔw ka se ka ɲɔgɔn ye Aki ɲɔgɔnna minnu bɛ farafinna kɔnɔna na sa n'o ɲɛmaaya bɛ bi Bubakari Yasin Jalo bolo a ko nin kɔni na kɛ kɛnɛ ye u ni jabɔlaw ni jatalaw ni jabaaralaw caman na se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ Facebook ale hukumu kɔnɔna na Mali ja min bɛ yen n'o dilanna Fuseni Mayiga fɛ n'a tɔgɔ ye Fatɔ ye ale jabɔli bannen kɔfɛ sa min ye Mamu Dafe ye ale fana ye folili tali kɛ ka ɲɛsin Fuseni Mayiga ma Fuseni min bi ni bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ kɛlen don ale ye sabula ale nana ni ja caman ye kɔnɔna na wa ale yɛrɛ de fana ye Mali sinimabɔyɔrɔ o soba ɲɛmaaba ye a ka ja in kɔni kɔnɔna na sa dɔnko ni maaya Fatɔ olu bɛ kɔni bɛ fɛn caman kɛ min ye wulikajɔ minnu bɛ kɛ sa ka munumunu sa olu k'an ka seko ni dɔnko dɔyɔrɔ ko musaka minnu bɛ sɔrɔ a la yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min baaraba minnu bɛ se ka kɛ seko ni dɔnko ta nasira la k'a kɛ ka maaw nafa min ye ja in ye a ye tali k'o la a yera sa ko min ye Facebook kɔni kɛnɛ kan yan Mali ale kɔni ka ja 11 funankɛnin dɔ olu ta bɔra bi tilegan in na min ye Sulemani Sise denmuso ye sa n'o ye Fatou Sise n'ale ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ bi seli fana waati ale ka ja min bɛ yen n'o ye furu ye mɔgɔw taara ka to u ɲɛda o ka baara lajɛ furu in kɔni bɛ tali kɛ i n'a fɔ furu bɛ cogo min na jagoya furu tɛmɛnenw furu minnu bɛ bi ni olu bɛ sa mun bɛ na ni furusaw ye o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ja in ale kɔnɔna na sifinw k'olu dege jabɔ la ka jabɔ baara kɛ olu taalan ye o tako 10 na o baara bolo donna Burukinakaw fɛ yen kalanso kɛrɛnkɛrɛnnen in dayɛlɛla Burukinakaw ka minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye Gilbert Ouedraogo ye Gilbert kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni sifinnakaw olu kan k'u dege ja bɔcogo la ja bɛ kɛ cogo di k'a daminɛ san 2007 la ka na se bi ma sa Burukina kɔni ye nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi funankɛninw caman bɛ bɔ Burukina dafɛ jamanaw caman na ani farafinna jamana caman na ka na nin kalan in kɛ ja yɛrɛ baara ja kɛcogo fo ka se ka ja ɲumanw sɔrɔ k'o kalanw kɛ Burukinakaw fɛ yen tako 10 min dontɔ filɛ nin sa o kɛra ni 10 fana maa dɔw bɔli ye 9 maaw bɔli ye donbolo kɛra olu ye minan diraw ma minnu bɛ kilasi 3nan na u se cogo min na ka jabɔ baaraw kɛ n'o ye kameraw ye projecteurs b'o la localisateurs ale ni seko ni dɔnko baarakɛminɛn dɔw ani kamera belebelebaw ni télévision k'olu d'u ma yaasa cogo min na u ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo baara in bɛ kuncɛ tuma min maa minnu fana tilara kalan na ɲina olu ka diplôme n'u ka minɛnw olu dir'u ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka jabɔ ale baara o sigi sen kan jabɔla minnu bɛ yen ale ni jakɔlɔsila minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ ja sɛgɛsɛgɛ n'o ye kunnafonidilaw ye olu fana ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sen na Burukina yan min ye o kɛnɛ in sigilen filɛ nin ye a yera sa k'a fɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen u bɛ ja dɔ ka ja dɔnkala kari k'u sigi k'a filɛ ka hakilina di maa ma
o bɛ se ka kɛ cogo min na sa o baara sigira sen kan professeur Ludovic Kungura ka taa se Lamini Dumuya ma Lamini Mamadu Wodrago ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nana sa yaasa ka se ka sinima lajɛbaw farafinna sinima maa minnu bɛ sinima ko kɔkɔrɔba doli la ka se k'olu fana dɛmɛ kosɛbɛ FESPACO yɛrɛ a délégué général n'o ye Alex Musa Sabadogo ye ale ko nin baara in ka ɲi koyi sabula tiɲɛ don jury maaw bɛ ta u bɛ jaw lajɛ nka kunnafonidila minnu nalen don k'olu ka dɔ fara u ka dɔnniya kan baara in taabolo la n'a kɛ filɛcogo n'a ɲamuya la k'o bɛ jury fana ka baara nɔgɔya a bolo ɲinanta in kɔni kɛra gɛlɛya nin kɔnɔna na sabula bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ni ye kiritigi ninnu ye u ka sigiyɔrɔ ko n'u ka baara ko olu ma se ka nɔgɔya kosɛbɛ wa caman fana ma se ka kɛnɛ kɔrɔya sɔrɔ ka sababuya kɛ degun ye halisa FESPACO kɛnɛ kan an b'a yira o la sa k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ yenɛnka tɔgɔla wala ye wala misɛnninw olu bɛ di maa minnu bɛ i n'a fɔ UEMOA n'a ɲɔgɔnnaw ka taa se Banque mondiale ma min ye UNICEF ye ale ni baɲumankɛtɔn minnu bɛ Burukinakaw fɛ yen sa olu kɔni bɛ jɔnjɔnw di ka kɛ ni u ka baaraw taabolow ye o de hukumu kɔnɔna sa a yira k'a fɔ sa ko min n'a bɛ fɔ ma ko prix spéciaux o 22 de kan ka di CFA wari miliyɔn 97 o de bɛna tila jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ baara in kan ka kɛ cogo min na sa baɲumankɛtɔn minnu y'u ka musakaw di olu kɔni nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye min ye Aymar Fidel Aymar Tamani ye ale nana ka na ɲɛfɔli kɛ koyi a ko min ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ye a ɲinanama ye a jama cayara kosɛbɛ musaka min bɛna don a la a dara wuli ka bon jɛkulu caman tun y'i yɛrɛ kuru a yɛrɛ ka san 2023 ta la nka olu bɛɛ lajɛlen ye musaka de ɲina ko k'u ka prix spéciaux di baara in ale jaabi bɛ bɔ jumadon ni ala sɔnna a ma hôtel Azalaï kɔnɔna na ka kɔn min ye yenɛnka tɔgɔla wala o jɔnjɔn o dili ye kɔkan kibaruyaw la an b'a yira o la sa k'a fɔ Guinée-Bissau kaw ka jamanakuntigi n'o ye Umaru Sisako Embalo ye ale y'a yira sa ko kalata jamanakuntigi kalata o bɛna k'u fɛ yen novembre kalo nata tile 30 a dun yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka fanga banna pewu a dun fana ko a sen tɛna ye fanga sinamatɔw kɔni ko k'u ma jɛ n'o ye fiyewu sabula wasaden kalata ale ni jamanakuntigi kalata k'olu dorogo ɲɔgɔn na n'a y'a sɔrɔ ale tɛ kɛ cɛbɔ ye ka ban a ka kalata ale ka mandat bannen don tuma min na a k'a jija o ka se ka kɛ République démocratique du Congo ale kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ sa min ye Félix Tshisekedi ye n'o y'u ka jamanakuntigi ye a ko k'u bɛna gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan gouvernement bɛna sa ban caman bɛna i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ yaasa banbanci jɛkulu min n'o ye M23 ye olu galabu bɛ se ka kari cogo min na u y'a yira sa ko min ye bɛɛ lajɛlen mana na don gouvernement in na ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ Kongokaw yɛrɛ u na fɛɛrɛ ɲini u ka bana na Faransiikaw fɛ yen Gérard Depardieu ko ale nɔ minɛlen don dɛ nɔ minɛli sɔrɔla sɛgɛsɛgɛli senfɛ sa ko min ye bayɛlɛmali ye ani yuruguyurugu k'a y'o ta k'o ɲɛsin faso musaka ma kibaruya in dira journal Le Monde fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko Mediapart ale yɛrɛ tun ye sigana kuma in fɔ a mɛnna nka bi bi in na maa kofɔlen yɛrɛ ko a ma duuru don fiɲɛ na ka t'i sigi Bɛlgikaw fɛ yen wa o kɔni kɛlen don ka ko gɛlɛya kiiri tigilamaw olu bolo dugujukɔrɔmugu 3 o dilanna ale ni dugujukɔrɔmugu min bɛ dilan bolo yɛrɛ la olu kɔni tɛgɛ sira ka da olu kan min ye o kɛra ka irisilakaw olu ka lasigidenso k'o de bɔ Marisɛyikaw fɛ yen min ye ni dugujukɔrɔmugu ninnu ye min ye ni explosif ninnu ye ko a ma foyi cɛ irisilakaw ye maaw kɔni ka nisɔndiya de yira sa ka ɲɛsin irisi lasigidenso ma ka kɛ ni kɛlɛ min daminɛna irisi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ n'a saba ye ɲinan ye François n'o o ye chrétien diinɛ maaw ka papu ye nin waati in na ko bana a bɛ k'ale sɛgɛn kosɛbɛ a fɔ ma ko pneumonie k'o kɛlen don k'a minɛ a yɛrɛ kɛrɛfɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko a si kɔni bɛ san 88 na bana in y'a sɛgɛn kabini dɔgɔkun tɛmɛnen maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw senfɛ min ye maa kofɔlen ye k'a kɔni ka kow bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ min ye bana min bɛ a la ni dama don la u kɔni y'a yira bi k'a fɔ ko kerecɛnnakaw bɛ labɛn na sabula u y'a dɔn k'a fɔ min ye papu ye a degunnen don nka a yɛrɛ ka kunnafonidi yɔrɔ maaw y'a yira sa ka maaw hakili la sigi ko a ka bana k'o ka fisa nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruya la kibaruya minnu n'an y'o d'aw ma k'an to Wagadugukaw fɛ yen n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma ne ye aw ani Falaye an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni si tɛ kelen Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ Ala k'an ka jamanaw kisi Ala k'an ka jamanaw tanga a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci.
wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.